balimaw an wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Washington DC an ka bi tarata don kunnafoni kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Burkinabe u ka Burkina jamana fanga o bɛ jɛ ka baara kɛ dɛmɛla Mali fanga fɛ Mura Jalaki laseli duniya kelen tɔn fɛ. Amérique fanga ka laseli Mura sɛgɛsɛgɛli sariya sɛbɛn kan ka fara Senegal n'a yirala k'a fɔ ko fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ u ka kiritigɛ dɔ daminɛna a bɔra dɔgɔkɔrɔ. An bɛ kuma fana maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila k'a da lakanabaliya kan Gawo mara la ani kurantigɛ ayiwa o degun sigidadenw kan Redekoma n'o ye ayiwa jamanadenw ka lafasali ɲɛmɔgɔ dɔ ye n'o ye Babu Samu ale bɛna kuma an fɛ fana. Jirituru Yuwaru ani Amérique fanga ka jurusarabaliya o ɲɔgɔn bɛ dala bi na Washington DC White House la ka fara an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kan ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo olu de bɛna kɛ bi kunnafoni kumaba ye ka lase aw ma. Ayiwa Mura sɛgɛsɛgɛli laseli min kɛra o don minisuma fɛ kɛrɛnkɛrɛnya duniya kelen tɔn fɛ o ko la Burkina Faso fanga bɛ a ka jɛ ka baara jira Mali fanga fɛ min jalakilen don duniya kelen tɔn ba nin fa n'a yɛrɛ k'a fɔ ko o duguden mɔgɔ maa 500 olu de fagara san 2022 mars kalo la Mura dugu kɔnɔ. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Burkina Kadar Traoré ale b'a kunnafoni lakala ye an ka jɛ k'a lamɛn. Burkina Faso ka gouvernement kabakoyara ni dunya kelenya tɔnba min bɛ adamadenyaw hakɛw lajɛra ka taa olu ye laseli min bɔ ka ɲɛsin Mura duguma Mali jamana kɔnɔ. Hakilinajigira mars kalo tile 27 ma fo ka taa se tile 31 ma san 2022 tɛmɛnen maa ɲɔgɔnna 500 tu bɔnɛna o nin na. Mai kalo tile 12 tɛmɛnen dunya kelenya tɔnba min bɛ adamadenyaw kofɔ ale ye jalaki la Mali ka sorodaso kan ko olu ye maa caman ninnu bɔnɛ o nin na. Nin jalaki nin kɔfɛ Burkina Faso ka flancɛ fanga ɲɛmaaw ye o ka jɛ ka fɔ yira ni Mali ka gouvernement ye malidenw ani Mali ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛɛ bɛ sebaya sɔrɔra maajuguw kan ani minnu jalakilen don telebaliya la adamadenyaw ka jɔsɛrɛyaw tiɲɛni na. Laseli min bɔra Burkina Faso ka gouvernement ka dalaminɛ fɛ Emmanuel Ouedraogo ale y'a yira ko jalaki minnu ɲɛsin nɔ Mali jamana kan o ni ɲininkali ye minnu bɛ tali kɛ jateminɛ caman na adamadenyaw ka jɔsariyaw la bawo dugukolokan jɛnkulu n'an ko communauté internationale ko ale bɛ wasabaliya kɔlɔsi jɛnkulu maramafatigiw ka jagoya fagali min ɲɛsin nɔ maa gwansanw ma ko nka a bɛ lamagani kɛ tuma min na finitigiw bɛ sera ka nin maajugu ninnu situnu. O tɛmɛnin kɔ Burkina Faso ka gouvernement y'a yira ko n'i y'a ye jadikɛlaw warakatalen don farafinna tilebefan na ko o bɛɛ bɔra communauté internationale nɔ yɛrɛ ale min ye kɛlɛ gwansan da don ni Libi jamana ye ka olu ka ɲɛmaa faga min ye Muammar Kadhafi ye ani ka nin maajugu ninnu jɛnsɛn Sahel maraw bɛɛ kɔnɔ. O kɔrɔ ko jalaki fɔlɔ o ka ɲi ka la communauté internationale de kan yanni ka se ka na Mali jamana jalaki. An bɛ min wele nasarakan na ko approche à géométrie variable des droits humains. Nin tun ye Kadɛr Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Halisa o laseli kelen kan Amérique jamana fanga ko k'ale dusu jara tɛnɛndo duniya kelen tɔn ka laseli kelen nin kan min ye Mali cɛdenw olu jalaki ko u ye kojuguba de kɛ san 2022 mars kalo la Mura Mali ka ka fɔ ko furancɛ fan kan ka dankarila dabɔ duniya kelen tɔn cidenw kan. VOA Bambara kunnafonidila Kayatu Traoré ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Mathieu Miller, l'Amérique kɔkan ko kotigiso ka kuma latɛmɛla ye a jira k'a fɔ communiqué kɔnɔ ko l'Amérique jamana jigila misɛnyalen don Mali armée ni a dɛmɛbaga Wagner Rusiw ka kɛnyɛrɛye sɔrɔdasikulu min kɔkɔrɔma donnen don Kremlin fɛ ka mago bɔli ye adamadenya hakɛ sariyaw la ka lakana baaraw senfɛ Mura salongo mars kalo waati la. Juma tɛmɛnen in na duniya keleya tɔnba ye Mali armée ani a dɛmɛbagaw kɛlɛkɛla dunanw jalaki ne faso jama mɔgɔ 500 fagali ye mars kalo la san 2022 waati la u ka lakana baaraw senfɛ minnu ɲɛsinen tun don dansagokɛlaw ma. Mura duniya keleya tɔnba ka hadamadenya hakɛ lakɔlɔsilikulu ne a bɛ wele nazarakan na ko Haut Commissariat aux droits de l'homme k'a jateminɛ gafew kɔnɔna na hadamadenya hakɛ jo sariyaw labatoluw kan Mali jamana kɔnɔna na. Dalilu bɛ Haut Commissariat bolo a dalen bɛ min na kosɛbɛ k'a fɔ ko
ko mɔgɔ 500 ɲɔgɔnna musolamɔgɔ 20 ani den fitinin 7 be minnu jate la fagara Mali sɔrɔdasiw ne u dɛmɛbaga dunanw fɛ u ka lakana baaraw senfɛ ka bɔ mars kalo tile 27 la ka taa se a tile 30 ma san 2022 waati la sigida kofɔlen nin kɔnɔna na gafe kɔnɔ kuma nunu dalen bɛ duniya keleyatɔnba ka hadamadenya hakɛ sabatili kulu ka baarakɛla banfula bulamantigiw minnu be lakana baaraw la Mali jamana kɔnɔna na MINUSMA ka bolo kan kabini san 2013 waati la ka sɛgɛsɛgɛliw kan sibiri tɛmɛnen na Mali furancɛ fanga tigilamɔgɔw ye kɔseginin kɛ a jalakilikan nunu na ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko ba tɛ gafe kɔnɔ kuma ɲina olu bolo ko ba fosi kelen tɛ nin gafe kɔnɔ kuma nunu na olu bolo ko sabila u bɛ a dɔn k'a fɔ ko jalakili nunu ye mankutu tiɲɛ waleyaw dɔrɔn de ye dalilu tɛ minnu na k'a fara fara ɲɔgɔn kan k'a dilan ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma ka da u ka ban ma waleya caman laɲiniw tɛmɛlenw kan min bɛ dankari kɛ Mali ka kanabilali a n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya la l'Amérique kɔkan ko kotigiso ka kuma latɛmɛla ye a jira k'a fɔ ko u bɛ laɲini kɛ Mali furancɛ fanga fɛ ko ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛn kɛ kanabilali minnu tɛ tigɛli kɛ fan fila si ka kumakanw kan yaasa ka a waleya kɛbaga nunu nɔ minɛ ne duniya keleyatɔnba ka laɲiniw ye a ye a fara kan k'a fɔ ko MINUSMA ka kan k'a ka baara laban lakana ani kanabila kɔnɔna na ne bolo ɲɛsinin ye Mali furuba fanga ka dansigili waleya taabolo bilalen sen kan ka ɲɛsin MINUSMA ma ye Senegal jamana la fanga sinamatɔ ɲɛma n'o ye Usman Sonko ani bogotigi Aji Sarr olu ka kiritigɛ min tun bolo dara bi ayiwa o labana ka bila fo mɛ kalo o tile 23 na Usman Sonko ka lafasalibagaw ka laɲini VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar nama jara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn bi sɔgɔma fanga sina Usmani Sonko ni mɔgɔtigini Aji Sarr ka kiiri daminɛna nege kaɲa 9 waati la Dakar kiiritigiso la nga nege kaɲa 10 waati la kiiritigila labana ka kiiri magɛn ka bila mɛ kalo tile 23 nata la ni fanga sina Usmani Sonko ka lafasalibagaw ka laɲini ye Aji Sarr tun bɛ baara kɛ min ka salon de massage kɔnɔ n'o ye Ndeyi Khadija ye a fana tun bɛ kiiri in kɛnɛ kan bi sɔgɔma ka da kan a welela kiiri in na k'a nɔ bɛ bɛnbɛnbɛw la Aji Sarr ka binkani kɔɲɛ in na a ka salon kɔnɔ nga a ka lafasalibaga Maître Moussa Sarr a bɛ fara Usmani Sonko ka lafasalibagaw kan ko kiiri in magɛnna ka bila waati min k'o ka surun ko labɛnw bɛ se ka sabati yan n'o cɛ fanga sina ka lafasalibagaw ka laɲini tun ye kiiri in ka magɛn ka bila kalo 1 ni tile 15 de la nga kiiritigɛla ma sɔn ma Usmani Sonko tun tɛ kiiri in kɛnɛ kan a bɛ Ziguinchor a yɛrɛ y'a fɔ k'a tɛna Senegali kiiritigɛlaw ka weleli jaabi tuguni bari a dalen t'u la ko nin kiiri in ye politiki kiiri de walasa k'a ka cɛbonya bali san 2024 jamanakuntigi kalata la nga a ka lafasalibaw kɔni y'a jira k'a ma kiiritigɛla ka weleli sɛbɛn de sɔrɔ n'o ye convocation ye Aji Sarr ka lafasalibaga min bɛ komi Maître El Hadji Diouf kɔni y'a jira k'olu labɛnna ɲinaya san 2 ye wa kiiritigɛla tun man kan ka kiiri magɛn a ko Usmani Sonko n'a dalen b'a yɛrɛ la k'a ma bin Aji Sarr kan k'a ka kan kana yɛrɛ jɛya Senegali jamanadenw ye an bɛ waati min ka damina kunu ka na bila sisan fanga sina Usmani Sonko ni mɔgɔtigini Aji Sarr ka binkani kɔɲɛ in na mɔgɔ kelen sara Dakar polisikɛ ni sifin dɔw bɔnɛna u ni na Ziguinchor Dakar dugu kɔnɔ marabagaw ka bus de transport minnu bɛ wele Dakar Demdik n'u bɛ mɔgɔw ta kiw kɔnɔ wulikajɔ kɛlaw ye caman ci Kɛr Masar kin kɔnɔ mɔgɔ caman fana minɛna lakanatigiw fɛ Nama Jara Dakar VOA Bambara ayiwa sisan an da bɛna se maa minnu ka sigiyɔrɔ bila k'a da lakana baliya kan Gawo mara kɔnɔna na baro la kɛrɛnkɛrɛnna ni VOA Bambara lasigiden n'o ye Mohamed Daɲogo ye an balimakɛ dɔ ne fana ye maa dɔ ye min y'a ka yɔrɔ bila ka bɔ Gawo a n'a ka denbaya n'a tɔgɔ ye ko ayiwa an balimakɛ Bɛla Tandina a n'a bɛ wele fana ko One Close gɛlɛyaw kama a y'a ka sigida bila ka san sigi Bamako a bɛna a ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ an ka lasigiden an ka jɛkulu lamɛn san 2012 bamantikulu nalen jamana kɔrɔnyanfan fɛ Bɛla Tandina ni bɛɛ kɔni tun b'ale dɔn Gawo mara la ni sogofeere ye walasa k'a ka denbaya ka o kisi ani a woloba min n'o o tun man kɛnɛ ale y'a ka denbaya cɛ ka na Bamako Bɛla Tandina an k'a lamɛn ne ka bamuso ka bɔ Gawo ka na yan parce que elle est diabétique ne y'a siɲɛ kelen tigɛ yɛrɛ avec ma famille mes enfants tout ça ne y'u bila yan ne kɔni bɛ segin a ko a tɛ segin fo bɛ se ka min kɛ n k'a kɛ donc voilà je suis là dans ça a ko ne tɛ taa n ka kɔnɔ dɔɔni ne tɛ taa a kɛra min ye donc ne tora yan nin de kama c'est comme ça que ne tora yan
denbaya nalen kɔfɛ mun ye bɛɛ la tandina ye ni bɛɛ ko ale ma ko One Close ale yɛrɛ kɔni a ma ɲɛ a nana Bamako walasa ka a ni kisi a ka baara fana a y'o to a kɔ wa a tun b'o daminɛ ko kura ye Bamako a ye gɛlɛya min sɔrɔ a ka baara daminɛ la ani bibi in na a ko bɛ cogo min na an ka a lamɛn. Gɛlɛya min ne y'a sɔrɔ a la a ka ca mais mon frère mɔgɔ min ye n bɔ juru la o ye Latif Konate avec Issa Diop Kile a bɛ ba kojugu ne ye sagamugan bila ne y'a dilan yan ka taa en Suisse nin fɛ Sekina Kaɲɛsi 20 moutons a bɔra yan ka taa u y'a aimé fo u ye fɛn bɛɛ kɛ ne ma fɔlɔ après ça min bɛ taa saga kelen saga fila bɛ taa pour non foyi tɛ sɔrɔ a la. San 10 ni kɔ a selen Bamako k'a ka baara daminɛ One Close kɔni maa tɛ ale tɔgɔ fɔ mɔgɔ ye bilen sabula a ka sogo feere a sera ka yiriwa a bolo a ye yɔrɔ camanw dayɛlɛ hali a denkɛ yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen o bɛ o kunna an bɛ don min na ko bi Bamako baara o ɲani bɛɛ la tandina bolo mun ye Côte d'Ivoire jamana ye a bɛna taa don nataw la ka taa yɔrɔ kura dɔ dayɛlɛ yen bɛɛ la tandina. Bon sisan ne b'a fɛ ka taa parce que n taara ka baara de kɛ Mali Togo la Abidjan donc Abidjan mɔgɔw yɛrɛ de y'an sama sisan u ko wajibi dɔ don ne ka fɛn kelen kɛ podium kelen ka sɔrɔ Abidjan donc alhamdulillah an ye yɔrɔ min sɔrɔ Kumasi de don Kumasi Carrefour Kabour kɛrɛfɛ donc an bɛnna la sisan n bɛ segin d'ici le 20 ne bɛ segin ka taa installation kɛ ka taa ka na. One Close ale ni a ɲɔgɔnna caman de kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la kɔrɔn fɛ ani jamana cɛmancɛ fan fɛ ka sabu kɛ gɛlɛyaw ye nka ale kɔni a bɔlen kɔ a sigiyɔrɔ la a ma sigi k'a tigɛ da a sen kan bi in na misaliya don ka yira k'a fɔ maa minnu bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la ka sabu kɛ gɛlɛya ye u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa sisan an ka kunnafoni wɛrɛ jamana fan wɛrɛw fɛ hɛrɛ ni cidenbaya min ɲɛmɔgɔya bɛ farafina ɲɛma 6 bolo o bɛnna sɔn joona ma Kiev ani Moscou walasa ka ɲini ka hɛrɛ fɛrɛw sɔrɔ Ukraine ka kɛlɛ la farafina jamanaw ka jɔyɔrɔ kelen ayiwa jira fɔlɔ min kan farafina woroduguyanfan jamanatigi n'o ye Cyril Ramaphosa y'a jira tarata dɔn ko ni ciden baara nin cilen don ka fara a ka jamana kan n'o ye Senegal, Zambie, Congo, Uganda ani Egypte. Ukraine jamana la Ukraine ye tarata don a ka mara tɔnɔ sɔrɔ Risukaw fɛ Bakhmut o dugu tiɲɛni kɛrɛfɛla la kɛlɛba min kɛra kalo caman kɔnɔna na a kɛlen kɔ ka Risi misilu n'o ye gɛlɛdenw caman gɛn su kelen kɔnɔ ani ka sɔn Chinois jamana ciden dɔ ka taama ma ɲɛ Kiev. Risi jamana ye gɛlɛya sɔrɔ kabini o tile damadɔ la Ukraine ka kɛlɛbolo dɔ fɛ a kɛrɛfɛla Bakhmut dugu min bɛ a bolo sisan ka tɛmɛ 190 ni 90 ye kan hali ni gɛlɛyaw bɛ ka bonya sɔrɔdasiw ni sɔrɔdasi jɛkulu Wagner cɛ o yɔrɔw la. Turki jamana na fanga ɲininatɔn seginna yɛrɛfɔfɔ la tarata don a ka jamanatigisi ka cɛbɔ Kemal Kılıçdaroğlu ka kiritigɛ jaabi kɔfɛ n'a b'a ɲini ka furankɛninw ka wote lajɛ jamanatigi kɔrɔ Recep Tayyip Erdogan kama n'o ye fɔlɔ ye kalata tako fɔlɔ la tile 12 ban bolo an kan ka bɔ bulon kɔnɔ dibi la Kemal Kılıçdaroğlu y'o sɛbɛ a ka kamalenninw ye minnu tɛ se ka fɛ san Turki jamana nafolo sɔrɔbaliya min bɛ na wa 170 la minnu bɛ wotekɛla si tan a si tɛ tan san 34 kan.
Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa halisa a bɛ Mali kura de kɛnɛ kan yan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukɛla 102 sanfɛ Bamako a n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana Tomiya radio parisien fɛ fiɲɛ turukɛla 98.8 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye an ka VOA Bambara page halisa a bɛ Mali kura jamukan de kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC studio 6nan la sisan an bɛ segin ka na n'a yɛrɛ k'a fɔ ko kunnafoni cikan fɛ Radio Koma o jɛkulu n'o ye ayiwa jɛkulu min janto bɛ jamanadenw ka ayiwa maa minnu bɛ fɛnw san n'an b'u wele ko consommateur ayiwa anu ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ n'o ye Badu Samunu ye an barola ayiwa gɛlɛya ni degun min bɛ sigidadenw kan k'a da kurantigɛ ni a dɛsɛ min bɛ jamana kɔnɔna na an k'u lamɛn. Ni sɛbɛn min ci aw ma ni y'a ci kunnafonidila caman ma ani radio a bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ an ko de u ka tiɲɛ fɔ an ye u bɛ to ka communiqué minnu kɛ o tɛ foyi ye an bɛ mun nɔfɛ an ka kuran sɔrɔ a banna an b'an ka facture sara kɔlɔn an ka sɔrɔ nɔgɔya la ayiwa a kana kɛ mɔgɔ sa ye tuma bɛɛ aw b'i machine jira an la ni ala sɔnna kuran min na kurantigɛ bɛna jɔ a tɔnɔ la mais foyi tɛ bɔ a la depuis san joli ɲinan tɛ yɛrɛ a dama tɛmɛna donc il faut que o ka jɔ tiɲɛ ka fɔ peuple ye tiɲɛ ka fɔ population ye voilà n'o dɛsɛlen don fana vraiment faamaw ka lajɛ i ye maa bila yɔrɔ la a tigi a tɛ se ka a yɔrɔ fɛngɛ i tɛ fɛɛrɛ ɲin'a la o de ka ɲi yanni ko ka gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan ayiwa a ka na ni problème wɛrɛ parce que ba degunnen bɛ kini kɛ trop c'est trop vraiment u ka ko jɔ tan ka fɛɛrɛ kɛ an ka kuran sɔrɔ an hɛrɛ la. Welekan jumɛn b'a bolo sisan k'a lase faamaw ma ni gɛlɛya na degun sigidadenw kan. Fɛɛrɛw bɛ faamaw de bolo n ta ye an mago bɛ fɛn minnu na faamaw k'o ɲini ka na d'an ma parce que jamana mara y'o de ye jamana mara population mago bɛ fɛn min na i ka o ɲini ka na d'u ma nɔgɔya la o tuma i b'i ka mara kɛ sans problème mais ni gɛlɛya nana gɛlɛya de bɛ fara gɛlɛya kan ala k'an kisi ɲumantɔw kɔfɛ de parce que maa si tɛ yen tɔɔrɔ tɛ se min ma maakɔrɔbaw denmisɛnninw dɔgɔtɔrɔsow hali baarakɛyɔrɔ maa caman ka baarakɛ ye kuran de baarakɛminɛ ye kuran ni kuran tɛ yen u bɛ tilen ka sigi de u bɛ se ka taa ɲɛ wa u bɛna balo cogo di donc faamaw ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in ka jɔ joona an bɛɛ ka hɛrɛ de b'o la ala ka hakiliɲuman di bɛɛ ma voilà merci. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabanan bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunci a tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kuncɛ a tile 27 farafinnagun club 12 de na u yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. Ayiwa sisan an bɛ taa Mali jamana caman fan na kɛrɛnkɛrɛnna Yuwaru n'a yirala k'a fɔ yaasa ka kɔn jiritigɛw fɛ ani dugukolo ja ani ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛ. Ayiwa nin kelen dɔ bi IRK baɲumankɛtɔ n'o ye IRK IRC ani olu ka laɲini siratigɛ la a n'a jɛɲɔgɔn BHA ka kunkelenna ye Yuwaru sigida la o hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden Kurdo Bokum ale b'a kunnafoni ayiwa lakale anw ye an ka lamɛn. Yasa ka kunfɛ jiritigɛ dugukolo ja ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛ nin de kelen do IRC ka projet BHA ka kunkelenna ye anw fɛ no Yuwaru kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi kunungo o filɛ ne ka jirituru de boloda ni maa 354 ni 4 de maa minnu kelen do k'u sigiyɔrɔ bila ni kɛlɛ ye a sababu ye ni o ye worowolikaw ani jujudagakaw ye ɔmɔlɔre dugutigi n'u cɛcɛw y'i dantigɛ a ko in kan jirituru bɛ fɔ an ɲɛna tuma bɛɛ lajɛlen na hali an balima maramafɛntigi minnu bɛ kungo kɔnɔna na u ye kunfɛ jiritigɛ u ye a lakɔn jiri nafa ka bon a bɛ an furakɛ hali an ka bagan minnu bɛ kungo kɔnɔna na olu bɛ dugu yɔrɔ sɔrɔ Rowel musolakaw tɔgɔ la Aïssa Diko y'i dantigɛ k'i ka nisɔndiya yira nin baara bolodalen kan jirituru ko in na anw yɛrɛ fana an b'a an seko ni an damayira jira
bari ni ye jiri nafa ye a fɔra an ɲɛna an b'an cɛsiri a ko kan uro musow tɔgɔ la cɛdɔ bokum jiriw bɛ yen samiya bi yen ni jiriw tɛ yen samiya kuma tɛ se ka fɔ jiri yɛrɛ nafa tɛ se ka fɔ ka ban nin jiri minnu turulen filɛ nin ye u ni lakɔlɔsili ka kan an ma sire landure ale fana tun bɛ maa garisigɛlenw na jiri nafa ka bon kosɛbɛ wa ni jiri cayara yɔrɔ la samiya bɛ ɲɛ jiri minnu filɛ nin ye minnu filɛ ka turu bi an kan ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'an janto nin jiri ninnu na yaasa u bɛ se ka kɔrɔbaya cogo minnu na bari jiri nafa ka bon dɛ min ye an ka eaux et forêts ye olu fana ma to kɔ nin ko in na mahamadu sangare yɔrɔ eaux et forêts tɔgɔ la wuli dɔrɔn tɛ dɛ a ka lamɔ a ka ji da ka nɔgɔ k'a kɔrɔ ka ɲa k'a lamɔ ka ɲa i y'a faamu ka kori baganw kana na dun quoi n'a kunbayara a kana fɔ k'a b'a tigɛ dɛ jiri ba 4 ani 124 de turulen filɛ nin ye wa maa kelen o kelen jiriden 6 de bɛ a ka yamariya kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gurudo Bokum Kala Seldo a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ayiwa sisan an bɛ segin ka na Washington ye n'o Ameriki jamana faaba ye ayiwa siratigɛ bɔda walima balili min tɛ se ka ɲɛnabɔ Biden n'o ye jamanatigi ye ale ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ ni républicains ka jamakulu ani wasabulon ɲɛmɔgɔ ɲinini tarata don walasa ka ɲini ka bɛnkan sɔrɔ o juru ni foroba musakaw kan baw farati bɛ a juru sarabariya la VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn Ameriki jamanatigi Joe Biden bena républicain bisimila ko kura nɛgɛ ɲɛ 15 tana mana gosi Ameriki masayaso kɔnɔ n'o bɛ bɛn nɛgɛ ɲɛ 19 ma GMT ni politiki jɛkulu ɲɛmɔgɔ 4 démocratiw ani républicain ka cɛbɔw minnu bɛ congrès kɔnɔ a lajɛrɛ senfɛ dunanba min bɛ jamakulu cɛma i n'a fɔ min kɛra lajɛrɛ belebele filanan senfɛ mɛ kalo tile 9 Kevin McCarthy ale min ye wasadenw ka ɲɛmɔgɔ ye chambre kɔnɔ bɛna bilasira ni républicain ka tɔnden maa damadɔw ye ale min sera ka républicain ka jamakulu la dɔgɔya a yiralen don k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen balannen don ale ka fan fɛ bakuruba la walasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ Ameriki jamana ka sɔrɔ yɛrɛ nafoloko la waati kunkurun kɔnɔ. And before we begin, I first want to begin by addressing the heinous attacks that happened to Congressman Connolly's district office. Jamanatigisi kalata n'a bɛ wele ko campagne présidentielle o hakilina dɔw fan fɛ ŋunuŋunukan tun yɛlɛnna kosɛbɛ politiki ko nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko jɛn tɛ kɛ ni Ameriki jamanatigi ale ka cɛbɔya ye Ameriki jamanatigisi kalata nɔfɛ o tako filanan na min hakilinaw fana tun ma kɛ Ameriki jamana ka kokɔrɔw lafasabaga ale ka hakilina belebele dɔ ye ka min ta siɲɛ gale la Kevin McCarthy a ye laseliw kɛ kunun tɛnɛn wula fɛ tuma min na jɛkulu fan fila bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ tun bɛ kuma ɲɔgɔnyaw la u ni ɲɔgɔn cɛ kunɲɔgɔn kelen ɲɔgɔn hakɛ kɔnɔna la taabolo jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ ko foyi la o waati la a ko an ka kan ka ko dɔ kɛ nin yɔrɔ la ka kɔn kunɲɔgɔn laban waati ɲɛ nka an ma surunya o ko ninnu na hali dɔɔni a ye min fara a kan Ameriki jamanatigi Joe Biden fana ye kumakan dɔw latɛmɛ min kɛra a ka Twitter bɔlɔlɔ kan bi tarata min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Ameriki jamana ka sarabaliya tun tɛ se ka kɛ taabolo dɔ ye wa ko ni Ameriki jamana wasadenw wasabulon kɔnɔna la ye jagoya bin walasa nin koɲɛ in ka se ka latɛmɛ ko Ameriki cɛ miliyɔn 8 ɲɔgɔn de bɛna sɔn ka taa falaki États-Unis jamana kɔnɔna la a ye min fara kan i n'a fɔ kangaridakan ani ka hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen gɛn ka lasegin ka taa fan dɔ fɛ nin gafe min n'a bɛ wele ko scénario min kɛlen don ka bolongɔni turu Ameriki jamana ka sarakow la wa ko n'a bɛna sɔn ka ɲɛsin gɛlɛya belebele wɛrɛw ma ka taa sɔrɔ yɛrɛ nasiraw fɛ diɲɛ kɔnɔ k'a gɛlɛyaw bɛna sɔn ka ye kabiri juin kalo tile fɔlɔ min laseliw kɛra Ameriki jamana ka jiginɛsoba fɛ n'o ye trésor américain. We still estimate the Treasury will likely no longer be able to satisfy all of the government's obligations
olu y'a yira k'a fɔ ko ni bɛnkan jɔnjɔn fosi ma se ka sɔrɔ Ameriki wasabulon kɔnɔ wasadenw fɛ walasa ka se ka dɔ fara Ameriki jamana ka sɔrɔ yɛrɛ yiriwali o nafolo hakɛ kan ani ka ɲɛsi kɛ ka taa Ameriki jamana ka foroba juruw ma k'a kuɲɛ bɛna sɔn ka kɛ gɛlɛya ye jateminɛli minnu kɛra wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔ n'a bɛ wele ko calendrier parlementaire k'o kɛlen do ka gɛlɛyabaw de bi a kuɲɛ yɛrɛ kan fɛn min ye Ameriki ka lasigiso ye min bɛ wele ko chambre des représentants ani ka fara Sénat kan o min fila bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan de bɛ kɛ wasabulon ye wa fɛnɛ ko ni olu de ka kan ka wuli ka wote yɛrɛ kɛ walasa ka se ka Ameriki juru yɛrɛ kuɲɛ labɛn k'olu tɛna fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen ka kɔn juin kalo tile fɔlɔ ɲɛ wa min ka kan ka tile 4 ɲɔgɔn ta min ka kan ka tile 4 ɲɔgɔn ta yanni jaabiw ka bɔ. Doubted that America will pay. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Sisan an ka bi taratadenw kunnafoni ayiwa farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamakɔ Saka Traoré bolo. Senantolanta bunakun kan farafina jamana 4 minnu bɛna farafina jɔyɔrɔ fa Coupe du Monde kɛnɛ kan min bɛ diɲɛ senantolantana denmisɛnw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan Coupe du Monde U17 ko don farafina tɔgɔ la Mali, Burkina Faso, Maroc ani Senegal ni jamana kofɔlenw de sera CAN U17 demi-finale kɛnɛ kan min bɛ senna Algérikaw fɛ kabini avril kalo tɛmɛnen tile 29 san 2023 in na ni bɛna kɛ Mali siɲɛ 6nan de ye Coupe du Monde kɛnɛ kan o kɔrɔ b'a yira jamana 4 ninnu na Mali yira ka caya ka tɛmɛ tɔ 3 kan wa kɛnɛ kan 2015 ani 2017 sanw na Mali tun bɛ yen ka kɔn o ɲɛ san 1997 ani san 2001 Mali sera quart de finale la 1999 san na Mali danna phase de groupe la Burkina Faso famana ka ye Coupe du Monde U17 kɛnɛ kan a ka laban kɛra 2011 san na 2001 san a yira kɛnɛ kan o la jɔyɔrɔ sabanan a y'o sɔrɔ se sɔrɔli kɔfɛ Argentine kan cili 2 kanankolo match de barrage la min ye Maroc ye ni bɛna k'ale siɲɛ 2nan ye Coupe du Monde U17 kɛnɛ kan a ka fɔlɔ kɛra 2013 san na 2019 san na Senegal sera Coupe du Monde kɛnɛ kan o kɛra siɲɛ fɔlɔ ye o la a bina Espagne ɲɛkɔrɔ 8e de finale la cili 2-1 ɲina san 2013 Coupe du Monde U17 kɛnɛ bɛna kɛ Senegal kɛnɛ 2nan de ye ka fara o kan ɲina san 2013 Coupe du Monde U17 bɛna tan Peru jamana kan k'a daminɛ novembre kalo nata tile 10 k'a kuncɛ décembre kalo nata tile 2 VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré ka la seli don. Ayiwa an balimaw ni bɛna da sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ wɛrɛ bolo n'o ye Charles ye ni jɛmukan lasira ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tunamajɔw la aw k'an bɛn don wɛrɛ la. Jɛnɛba Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ 4 bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio